an balma lamɛnnikɛlaw aw salamu alaikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ kan lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw ko ɲuman dɔn aw sɔgɔlen bɛ aw ka radio Mali la Bamako 24 min bɛ yen n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ bɛ tali ka jɛjɛ sari la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw ko ɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan dɔ yɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan o de kan ka bɛn bi kunnafoni lase waati ma bi ye juma ye bi juma bɛnɛmɛ nansara san kalo 10 ye octobre kalo bi yo tile 29 ye ka bɛn 2021 san ma farafin kalo min n'o ye mawuludu kalo ye an b'aw ladɔnna k'a fɔ bi yo tile 22 ye jatela san kalo 3nan no hijira san 1443 san no duwawu de bɛ kɛ ala k'a ɲɛ ka d'an ma bakuruba fɔla bi kunnafoni filɛ k'aw ladɔnna k'a fɔ Mali premier ministre n'o ye Dr Choguel Kokala Mayiga ye kunungo ale ye faraɲɔgɔnba dɔ kɛ ni ka se ka commission dɔ sigi sen kan o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la fo ka taa se ACRT o ɲɛma Isa Kawjim n'ale ye CNT o ɲɛma danga 4nan ye kunungo ale bilala ka taa Bamakɔ kasobonba la o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la an ka jamana kɔnɔna na bi falajɛ sokura la dugukolo ɲɔgɔn sama dɔ bɛ dugu sifinakaw ni duguden ni ɲɔgɔn cɛ o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la maribugukaw fɛ yen nɔ olu y'a yira ka ko amariko kɔni dalen bɛ olu dara kabini kumani jan gɛlɛya de dan olu ta o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni la kumaba ye ka fara kunnafoni wɛrɛ kan lase aw ma denkɛ n'a balimakɛ fɛ Siriki Kulibali ala k'a ɲɛ ka d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ k'a ladɔnna k'a fɔ jɛkulu min n'o sigilen bɛ sen kan an ka jamana kɔnɔ n'a wele yɛrɛwolo debout sur la rempart u ye faraɲɔgɔnkan belebele labɛn n'o kan ka kɛ bi lajɛrɛba o kan ka kɛ Mali ka yɛlɛma hɔrɔnya dukɛnɛba la u ni jɛkulu caman kɔni farala ɲɔgɔn kan ni k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma lajɛ in kun tɛ dɔwɛrɛ fiyewu ka bɔ ni ka se ka taa yira k'a fɔ furanjɛla fanga u b'a kɔkɔrɔma don bi u b'a kɔkɔrɔma don sini wa u bɛ dɛmɛ ɲɔgɔn suguya bɛɛ lajɛlen ta ka ɲɛsin furanjɛla fanga nin ma a yirala ko jɛkulu caman kɔni farala ni maa ninnu kan yasa ka se ka nin bɔliba in k'a kɛ bi nɛgɛ kanɲɛ 14 ntɛnɛn mana gosi bɛɛ lajɛlen ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka se ka taa ni lajɛrɛ in kɛ a yirala ko ɲɔgɔn serifukɛ n'o ye Buye Hayidara ye ale fana ye hakilina bila ni maa ninnu ma ka yira k'a fɔ k'u bɛɛ lajɛlen bɛ hakilina kelen kan wulikajɔ in kun tɛ dɔwɛrɛ Mali ka ɲɛta ala k'a sabati n'an bɔra ye kunungo Mali premier ministre n'o ye Dr Choguel Kokala Mayiga ye kunungo ale ye lajɛrɛba dɔ kɛ ani an ka jamana ɲɛma u ye nin lajɛrɛ in kɔni kɛ jamana ɲɛma yɛrɛ dagayɔrɔ la n'o ye Kuluba ye wulikajɔ in kun tɛ dɔwɛrɛ ye assise nationale n'o min kan ka na sigi sen kan an ka jamana kɔnɔ décembre kalo natɔ la maa minnu kan ka o baara labɛn kɛ n'a bɛ fɔ o ma ko commission d'organisation u kɔni ye wulikajɔ kɛ ni ka se ka o maa ninnu ka se k'olu sigi sen kan kunungo baara in sigila sen kan cogo jumɛn na an ka Dr Choguel Kokala Mayiga lamɛn. Commission nationale d'organisation des assises nationales de la refondation ɲɔgɔn ye ba min bɛna kɛ décembre kalo kɔnɔ maliyɛnw bɛɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan ka bɔ commune la ka na cercle la ka na région la ka na fo Bamako maliyɛnw bɛɛ bɛna ɲɔgɔn da lajɛ ka hakili falen k'a fɔ Mali kan ka sira jumɛn ta pour ka se ka Mali kura jɔ commission bɛna nin baara kɛ ka organiser fo a ka ɲɛ ale bɛ baara kɛ i n'a fɔ commission de haute personnalité président ye min sigi o don k'u sen n'u bolo minnu bɛ baara kɛ o de ye commission d'organisation i ye min f'u ye k'a fɔ ko danayaba de dar'u kan maliyɛnw bɛɛ ne ni président a ye maliyɛn cadrebaw 250 de taara kalo 2 de taara ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ka tɔmɔtɔmɔ pour que an ka se ka maabaw ladiriw expérience bɛ minnu bolo maliyɛnw dalen don mɔgɔ minnu na u désigner commission de haute personnalité panel de haute personnalité ani commission d'organisation parce que an b'a dɔn olu ka baara a kan ka kɛ maliyɛnw bɛɛ tɔgɔ la ka parti b'o parti la ka région b'o région la ka siya b'o siya la mɔgɔw kan ka taa maliyɛnw bɛɛ dalen don minnu na u y'o de f'u ye ka f'u ye fana u k'a dɔn à partir de maintenant tile o tile gouvernement bɛɛ b'u ka disposition la bɛɛ ka duwawu kɛ assise ala k'a kɛ assise ɲuman ye. Ni tun bɛ tali kɛ Dr Choguel Kokala Mayiga la a y'a fɔ cogo min na ala ka nin kɛ sababa ye ka ɲɛsin an ka jamana kan an ka jamana kolosuma n'an bɔra ye ACRT faso ka wele o ɲɛmaaba ye Isa Kawjim ye wa ale ye CNT min n'o sigilen bɛ an ka jamana kɔnɔna na an ka wasabulon kɔnɔna o ɲɛma danga 4nan fana don wele tun bilala ma ni ka taa bila Bamakɔ kan 1 kɔnɔna na kunungo commune 4nan programme ale ye wele kɔni bila Isa Kawjim ma kana n'a ye sigida 4nan tribunal kɔnɔna na kana ɲininkali dɔw ta ka ɲɛsin a ma o kɔfɛ u y'a bila ka taa Bamakɔ kasobonba la ko bi yɛrɛ ko a kan ka na ni ka na ɲininkali ta ka ɲɛsin a ma waliya mun n'a minɛna ka sɛgɛsɛgɛli ta ka ɲɛsin a ma o waliyaw kun kan ACRT faso ka wele o tɔnden dɔw olu kɔni y'a yira ko ni wulikajɔ min kɔni taara ka ɲɛsin olu ka tɔn ɲɛmaa ma ko fɛɛrɛ ka kɛ ni ka se ka a bila
a ɲɛma dɔ soya jige ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. En tant que président de l'ACRT parti Fasoka Welia et 4e vice-président du CNT du Conseil national de transition, immunité b'a kan. I tɛ se ka wuli dɔrɔn ka taa nɔfɛ. Convocation bɛ se ka d'a ma a bɛ se ka taa jaabi. U t'a te k'a cɛ mani militari k'a ladon mobili kɔnɔ ka na n'a ye. An bɛ nin kɛlɛ in na a ma daminɛ bi depuis 1 an et demi Maliens wulila ko changement ka kɛ. Ni acteurs bɛ changement na je pense que ale ye acteur majeur ye a la. Bon ka taa tigi minɛ tan k'a fɔ i ye nin fɔ tan i man ka nin fɔ tan non o tɛ fɛn ye n'a ma kɛ procédure sira fɛ n'a bɛ bɛn. Immunité kɔrɔ ye mun ye pour que i ka ɲininka k'i sɛgɛsɛgɛ fo immunité de ka bɔ i kan. Bon n'a fɔra mɔgɔ min yɛrɛ kan ka sariya bato olu yɛrɛ bɛ sariya violer mais on ne sait plus où on va dans ce pays donc on n'est pas d'accord anw bɛ weleli kɛ pour que a ka bila joona joona a ma fɛn kɛ n'a ye fɛn mun kɛ waa da kɛnɛ kan an k'a ye an bɛɛ ye jamanaden de ye n'a fɔra mɔgɔ bɛ se ka nɔ minɛ mais i bɛ se ka nɔ minɛ sariya de kan i bɛ se ka mɔgɔ nɔ minɛ dɔrɔn k'a ye kuma fɔ parti politique bɛ mɔgɔ min bolo i b'a kɛ yɛrɛ pour que i ka se k'i ka hakilina fɔ hami min b'i la i ka se k'a fɔ i ka opinion ye mun ye i ka se k'a fɔ n'i y'a ye changement nana bi an bɛ changement mun na bi parce que kunun ni kunna sini faamakɔrɔw bɛ yen o y'an ka droit respecté mɔgɔw wulila ka taa boulevards kan u hakilinaw ye mun ye k'a fɔ transition nana il est l'un des acteurs majeurs ni charte kɔnɔna lajɛ a article 25 a sɛbɛnni b'a kɔnɔ ko ni charte ni constitution ye ɲɔgɔn gosi charte de bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen sanfɛ ni chapitre 2 lajɛ article 2 ça parle de quoi ça parle des missions de la transition il y a 8 missions dedans mission fɔlɔfɔlɔ ye mun ye on a parlé de sécurité rétablir la sécurité on parle de refondation on parle de la réforme du système éducatif on parle de l'accord d'Alger on parle des réformes politiques nécessaires donc au kɔnɔna o la a b'i ka opinion di mo ala y'a kɛ a ye parti président de ye il a le droit d'exprimer ses opinions mais an bɛ ka mun jateminɛ sisan kunun n'i ye mun fɔ n'a bɛ mɔgɔw arranger an b'i to yan tɛ fɛn fɔ mais bi n'i ye mun fɔ n'a tɛ mɔgɔw arranger u b'i minɛ non je crois que n'i ye an ka sariyaw lajɛ droit bɛ bɛɛ lajɛlen bolo mɔgɔ si tɛ mɔgɔ si siyan fɛ mais mɔgɔ si fana tɛ mɔgɔ jukɔrɔ donc il faut que mɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan tiɲɛ ye mun ye an k'a fɔ ɲɔgɔn ye donc vraiment on demande sa libération immédiate et sans délai. Ni tun bɛ tali kɛ soya jige la ACRT tɔnnen dɔ don wulikajɔ in kun tɛ dɔwɛrɛ ye u ka ɲɛmaa ka se k'a bila ko délai foyi t'a la o kɔfɛ an ɲininkali ta ka ɲɛsin maliden dɔw ma Issa Kaju minɛlen malidenw b'a ye cogo di an ka maliden dɔw lamɛn. Ne kɔni hakilina ye min ye c'est normal et puis ne a apprécié fɛnɛ parce que propos dɔ bɛ cɛ da tuma dɔ la i b'i yɛrɛ ɲininka ko est ce que a ma ci de c'est vrai que an ka jamana la yan nɔ il y a la liberté d'expression qui est accordée à tout le monde e tɛ se ka kuma ka taga dankari jamana sécurité la ani jamana tagabolo la e ka kumakan bɛna kɛ sababu ye ka kɛ tiɲɛni mun ni a tɛna dan e kelen ma bɛɛ bɛ se ka a kɔlɔlɔ sɔrɔ. yɔrɔ min na sisan bɛɛ kan ka kɛ kelen de ye ka jɛ ka kɛ i n'a fɔ mɔgɔ kelen ye ka Maliɲɛn bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan kɛ kelen ye walasa ka ɲɛmɔgɔ ninnu dɛmɛ ka jiw ka kuma ninnu tuma dɔw la ni mɔgɔ lagosi ninnu ni mɔgɔ buruja o man ɲi. A kan ka faamu M5 RPP tɛ yen tuguni sisan i n'a fɔ M5 RPP min bɛ opposition kɛ min bɛ mɔgɔw nɛni parce que olu yɛrɛ de bɛ fanga la sisan donc u kan ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan u ka ɲɔgɔn kuma ne fɛ o premier ministre kura in an ka ministre ɲɛmaa ale de jɔyɔrɔ caman kan ka k'u ye a kan ka baara kɛ de ka mɔgɔw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan o kɔni o fana y'ale ka ne ka kɔlɔsili la o fana y'ale ka fiɲɛba ye. An ka hakilina la Kawu min ye kuma fɛn fɛn fɔ a ma kuma kɔrɔ fɔ jamana mara taabolo la Kawu min ye kuma fɛn fɛn fɔ an bɛ se k'a fɔ ni ɲɔgɔnna caman fɔra mɔgɔw fɛ minnu bɛ yen nɔ n'u bɛ premier ministre la bi ou bien minnu bɛ yen n'u ye ɲɛmɔgɔ kɛ ka tɛmɛ u ye nin ɲɔgɔnna caman fɔ mɔgɔw ma an b'a dɔn adamaden mangoya bɛ se ka yɛlɛ mɔgɔ la ale ta ye mangoya de ye mangoya de b'a nɔfɛ ko sogo kumunen fɛnɛ kɔgɔ la bɔ mango mangoya b'i nɔfɛ n'i ma ɲɛ bi ko kɛ i b'i jija i ka se ka jo sɔrɔ a la ne t'a fɔ n k'a jo don n t'a fɔ n k'a jo tɛ nka n b'a bila minɛn dɔ fɛnɛ kɔnɔ jamana bɛ taabolo min na bi an kan ka an ka kunnafoni di cogow lajɛ sabula a bɛ fɔ de ko n'an jɛra ka don da kelen fɛ ko de b'a to an bɛ se ka fanga sɔrɔ jamana ɲɛmɔgɔ ye hakilina min ta mana ma ya ka fɔ e ka baara ni jamana ɲɛmɔgɔ ka baara bɛ ɲɔgɔn dafa e man ka bɔ ka ɲɛfɔli kɛ tugun ɲɛfɔli in b'a jira k'a fɔ ko ti hakilina ɲuman ye hali n'o bɛ fɔ fɔcogo wɛrɛ b'a la min tɛ réseaux sociaux ye min tɛ bɔlɔlɔ sanfɛla ye. Ni tun bɛ tali kɛ maliden dɔw hakilina la Issa Kaju kabini n'a kɔni minɛna kumaw kɔni cayalen bɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ dɔw y'a jira k'a fɔ k'a ni minɛli tun man kan dɔw y'a jira k'a fɔ ko hali n'a tun kan ka minɛ k'a tun man ka minɛ nin minɛ cogoya in na wulikajɔ kɔni bɛ fan bɛɛ lajɛlen bi k'i ta fɔ programme min yɛrɛ ye wele bila kan mɔgɔw ma ka se ka wulikajɔ kɛ ka taa Kaju minɛ n'o bɛ tali kɛ commune 4 procureur la ale ye kumaɲɔgɔnya dɔ ta ka ɲɛsin nin waleya in ma Kaju yɛrɛ a minɛna cogo di mun de kama wulila ka taa Kaju minɛ Idrissa Amidou Touré ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. Infraction dɔ bɛ code pénal a b'a fɔ a ma ko atteinte au crédit de l'État c'est-à-dire que ka jamana lagosi o lagosi bɛ sɔrɔ cogo jumɛn c'est-à-dire n'a sɔrɔ jamana ɲɛmɔgɔw i y'olu lagosi a bɛ comme i ye jamana de lagosi
malheureusement jateminɛw kɛrɛla k'a fɔ ko a bɛ waati bɔ à chaque fois n'a bɔra a bɛ jamana ɲɛmɔgɔw lagosi a b'u lagosi a b'u ka baarakɛtaw lagosi a b'u ka kokɛtaw lagosi i m'a dɔn hali i den n'i ma fara kuma bɛɛ i b'a lagosi a laban na a bɛ tiɲɛ o de kama minnu ye code pénal in bila yen olu ye ni infraction ninnu prévoir kɔnɔ k'a fɔ ko n'i ye kumakan fɔ kumakan minnu tɛ tiɲɛ ye u bɛ i taara lagosi ta ka jamana sɛgɛrɛ ou bien ka ɲɛmɔgɔw sɛgɛrɛ ka kumaw jɛnsɛn kuma minnu ni tiɲɛw tɛ ɲɔgɔn ye sira la kuma minnu tiɲɛ t'u la juste parce que i bɛ fɛ k'a tigi lagosi k'a lanɔgɔn dɔrɔn ko i bɛ se ka ɲangi kalo 3 ka taa san 2 ɲɔgɔn na la donc Kaoudiou nɔ minɛna o ko de kun kɔrɔ quoi briefing ko in ye tiɲɛ ye ça c'est prévu par l'article 62 de la constitution seulement o article kelen ali na 2 ko ni minɛna waleya min n'a fɔ a ma ko flagrant délit c'est-à-dire flagrant délit ye i bɔra ka ko dɔ kɛ sisan ko min tɛ bɛn ko min bɛ sariya sɔsɔ sisan bɛɛ ɲɛna ni dun bɔra ka jamana lagosi ou bien ka jamana ɲɛmɔgɔw lagosi u ka kɛwalew la u ka baara kɛtaw la k'u ko lagosi k'a lanɔgɔ k'a lanagasi pour que mɔgɔw ka tigiw la comment ça s'appelle réseaux sociaux kan par exemple o bɛɛ ɲɛna de ou bien i y'a ko kɛ dans un temps voisin de délit i minɛna c'est-à-dire que i y'a kɛ par exemple bi sinikɛnɛ i sera ka minɛ ça c'est un temps voisin du délit o sugu ninnu na a b'a fɔ ma ko flagrant délit ni minɛna o sugu ninnu na ko i ka briefing in tɛ foyi de ɲɛ ye o de ye nin na sugu ye quoi c'est vrai que briefing b'i kan nka ni minɛna flagrant délit la a ma se an ka taa fɔ ko u ka briefing wuli ka bɔ i kan ayi o yɔrɔ bɛɛ procureur ni audience bɛ ka kɛ o yɔrɔ bɛɛ a bɛ se ka taa ni audience la en fait mɔgɔw ma briefing faamuya briefing kɔrɔ tɛ ko a briefing bɛnna dɔrɔn n bɛ wuli n bɛ taa n bɛ n da sago fɔ mɔgɔw ma min ka di n ye n b'o kɛ mɔgɔw la foyi tɛ bɔ a la parce que briefing de bɛnna parce que immunité bɛnna ayi o fɛn tɛ dɛ ayi immunité in dir'i ma fɛn dɔ de kama o fɛn ye jumɛn ye o ni b'i ka baara kɔnɔna la i ka députéya laharaya la i bɛ k'o baara kɛ par exemple assemblée kɔnɔna la i mana vote min kɛ ou i mana opinion min di i kana se ka ɲangi o kama i kana se ka bagabaga o kama i kana se ka persécuter o kama i kana se ka intimider représailles kana se ka kila o kama en fait briefing in kun y'o de a kɔrɔ tɛ ko e bɛ se ka taa par exemple circulation la i bɛ dɔ tan briefing bɛ na n tɛ se ka lamɛn ayi dɛ ni tɛmɛ tali kɛ commune 4 procureur la Idrissa Amidou Touré a y'a fɔ cogo min na ala k'an ka jamana bila sira jɛlen kelen kan ala k'an ka jamana kulo suma n'an bɔra ye dugukolo ɲɔgɔn sama dɔ kɔni bɛ falajɛ sokura denmisifinakaw ani sigidalama dɔ yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ u y'a yira k'a fɔ ko nin yɔrɔ kofɔlɔ min n'a filɛ nin ye yɔrɔ in b'u bolo kabini kumani jan yɔrɔ in ye farikolo ɲɛnajɛ yɔrɔ don denmisɛnninw bɛ taa farikolo ɲɛnajɛ kɛ wa sigida kungo bɛɛ lajɛlen min kɛ nin yɔrɔ in na hali ni banniw kɛra jɛnaja a koɲɛ bɛɛ lajɛlen bɛ taa kɛ nin yɔrɔ kofɔlen na ko nka ko sigidalama dɔ kɔni wulilen don k'a b'a san ko Adama Sangare ko ye papier d'a ma wa papier in yɛrɛ ko titre tɛ wa lettre tɛ bulletin tɛ a ko kɔni kɛra gɛlɛyaba ye u kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin yɔrɔ in kɔni n'i y'a minɛtɔ olu la ko fɔ u su an ka sigida denmisɛnnin dɔw lamɛn. Ne tɔgɔ Musafu Kamara n bɛ baara kɛ mairie la Sogonunkɔ bon n yɛlɛmana depuis 78 terrain min filɛ sira in dilanna waati min na u tun ye yan prévoir basket yɔrɔ de kama mais anw de nana intervenir n ko k'a to comme denmisɛnninw bɛ yan u bɛ se ka ballon ta en même temps suseli yɔrɔ wɛrɛ t'an bolo ni nin yɔrɔ in tɛ misiri filɛ hali jumadonya fɛ mobiliw ni motow bɛɛ bɛ jɔ yan mais an yɛrɛ fɛnɛ ka sigida min bɛ fɛ ka yan Adama Sangare papier di a ma an yɛrɛ wulila yan ka taa mairie la comme ne yɛrɛ bɛ yen a don an donna maire fɛ yen ka explication di bon maire y'a yira effectivement cɛ bɔra olu fɛ yen u bɛɛ ɲɔgɔn sɔrɔ gouverneur fɛ yen mais gouverneur mun bɛ yen sisan o tɛ dɛ min bɔra yen o y'a yira k'a fɔ non Adama Sangare nana ko ale ka mɔgɔ dɔ ye yan ɲini mais o y'a sɔrɔ an ka maire fɛnɛ tun nana yan ɲini mais comme an ka conseiller dɔ fɛnɛ bɛ yan sigida la o y'a fɔ maire ye ko non ko maire da kana don yan problème na ko parce que ko denmisɛnninw décidé don fɛn dɔ kan bon donc maire ko ye ɲɔgɔn sɔrɔ gouverneur fɛ yen gouverneur yɛrɛ da ko non ko mairie sen bɔra la ko dɔ ko k'a ko to Adama Sangare bolo mais c'est après an nana ye sigida la an yɛrɛ ka cɛkɔrɔba dɔ de bɛ yen o de nana an ma ko papier b'a bolo bon papier min b'a bolo a don a y'a yira an na titre tɛ lettre tɛ permis tɛ bon a kɔni ko Adama y'o d'a ma bon a don an taara dugutigi fɛ yen an bɔra yen an taara a yɛrɛ fɛ yen an y'a fɔ a ye karisa depuis k'an bila sigi la an ni mɔgɔ ma se ɲɔgɔn ma mais n'i bɛ fɛ ka an bɛɛ défriler n'i bɛ fɛ ka an bɛɛ su ka taama kan nin terrain kelen kɛnɛ foyi tɛ yan bilen nin tɛ bon hali n'an ka mɔgɔkɔrɔbaw sara an bɛ n'u suseli yan mais an kɔni bɛ min fɔ autorité ye an ta tɛ Bamakɔ yɔrɔ tɔw ta ye dɛ Bamakɔ i bɛ se k'a kɛ mɔgɔw b'a bila ko u bɛ gendarmew kɛ ka mobiliw fa ka na ou bien ka gardiw ka taa papier fu dilan dɔ ye ka na mais an bɛ min ɲini bɛɛ fɛ kɛnɛ in tant qu'an bɛ balolen an tɛ fɛ mɔgɔ ka se kɛnɛ in kan yan. Ne tɔgɔ Mɔnzɔn Kulubali ne bɛ Falajɛ Sokura la yan. Tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la an ka sigida in na a mɛnna nin yɔrɔ in de tun b'an bolo an bɛ ballon t'a kan
depuis sira ma dilan. Bon sisan sira dilannen comme yɔrɔ bila la valeur la dɔɔni bon u y'a essayer k'u bɛna an ka yɔrɔ minɛ na pour que ko ka kɛ magasin ye ani ka kɛ station ye. Bon an wulila ka se yɔrɔ caman na a kuma la. Bon an y'a ye k'a fɔ dɔw ye wari sara yɛrɛ fo ka tila ka surafɛn di mɔgɔw ma walasa u ka se ka terrain minɛ anw na. Bon an kɔni wulila k'an jɔ pour que an ka terrain ka se ka to an taya la. O de to an ye ci bila aw ma bi walasa aw ka na walasa k'a yira diɲɛmɔgɔ la bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ ko Falajɛ yan nɔ jeunesse minnu bɛ yan nɔ k'a fɔ ko terrain kelen minnu b'u bolo n'u b'u ka fɛn bɛɛ lajɛlen k'o kan k'o de terrain minɛtɔ don an na. Garage minnu filɛ la o ye anw yɛrɛ ka propre fond ye an débrouiller k'an bolo fara ɲɔgɔn kan ka se ka garage ninnu k'a la wali bi u ɲɛ ka malo a ma mais hali bi u wulilen ma la halisa ko fo k'a minɛ an na. Bon u sera sigida mɔgɔ caman de ma pour que ka don olu ka surafɛnw ye ko walasa a k'an ka terrain minɛ anw na. Bon olu kumana fɛ an y'a yira bɛɛ la vraiment an ka terrain fo an su an ka terrain tɛ di mɔgɔ si ma. Ni tun bɛ tali kɛ Falajɛ Sokura sifinnakaw la y'a fɔ cogo min na k'olu ka terrain kɔni fu su k'a ti d'u ma. An b'o de fɔ kuma bɛɛ Mali senkolaw setigiw u hakili to dugukolo ko in na maa si ne dugukolo in tɛ taa an bɛɛ lajɛlen bɛ tila ka laban ka don dugukolo in kɔrɔ Ala ka ninnu bɛɛ kelen kan. N'an bɔra yen Maribugukaw fɛ yen n'o bɛ Jɛnɛ marabolo la gɛlɛya caman b'u dala dɛ kabini kumani ja u y'a yira k'a fɔ ko gɛlɛya b'u dala maa tɛ don maa tɛ bɔ wa baloko de b'u la waatiw kɛra jamana ɲɛmaaw tun ye balo dɔ yɛrɛ bila ka taa jariwale tigilamaw y'o balo yɛrɛ kilancɛ puruti ka minɛ u y'a yira k'a fɔ ko gɛlɛya b'u dala bi de o kɔni wele bila jamana ɲɛmaaw ma yaasa k'o priorité d'a ma Amadu Abbas Mayiga ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. An b'a fɔ ko Maribugu kɔni bibi na u bɛ gɛlɛyaba de kɔnɔna na a bɛ fɔ min ma ko embargo tiɲɛ yɛrɛ la o de sigilen bɛ Maribugu kan bibi na kabini kɛlɛ in ba in kɔni kɛra ka se bi mɔ i k'a dɔn hali bi taama mɛnɛ sisi tɛ ka bɔ o yɔrɔnin fana na hali bi dɛmɛ yɛrɛ ma ta ka ɲɛsin u ma walasa u bɛ gɛlɛya min kɔnɔna na u bɛ se ka bɔ o gɛlɛya kɔnɔna na cogo min mɔgɔ yɛrɛ siralen bɛ ka taa ni dɛmɛ yɛrɛ ye ka taa d'u ma donc o b'a yira k'a fɔ k'u bɛ embargo la an m'a ye jamana ɲɛmɔgɔ ka présence si ye min nana ka na dɛmɛ don Maribugukaw ma o ma ye anw fɛ yan nɔ Jɛnɛ mara kɔnɔna na an m'a ye fana mɔgɔ min ye kala fana don a ɲin na ka bɛn ni ayiwa o kuma ye an b'a mɛn médiaw la kuma yɔrɔ wɛrɛ taw de bɛ fɔ Jɛnɛ mara ta tɛ ka fɔ Mali médiaw Jɛnɛ mara ta tɛ ka fɔ kuma tɛ ka kɛ Maribugu ta ma donc an b'a fɔ k'u bɛ embargo kɔnɔna na bibi na bari ka d'a kan hali sugu tɛmɛnen u ka mɔgɔw ma se ka na Jɛnɛ sugu la bɛɛ dun b'a dɔn Jɛnɛ sugu ye suguba de ye ni a dɔgɔkun kelen fɔr'i kɔ a bɛ n'a fɔ fɛn caman fɔr'i kɔ dɔgɔkun kɔnɔna na donc u ma se ka na sugu jɔ cogo si kɔnɔna na u yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na u siralenba de don bari ka d'a kan mɔgɔ ninnu hali bi u ka fɛɛrɛw ka bon u bɛ munumunu saro la u da fɛ tubaw dɔw bɛ yen min u dagalen bɛ o tubaw de kɔnɔna na yen nɔ a bɛ se ka kɛ waati bɛɛ u bɛ se ka poyi ka bɔ ka na tiɲɛni kɛ mɔgɔw kɔni siralen don a ko la kosɛbɛ lakana yɛrɛ sabatilen tɛ a yɔrɔ la kosɛbɛ bari ka d'a kan donso minnu tun bɛ yen ataki kɛlen so caman olu sigira caman banana caman tanyana la donc an bɛ se ka fɔ lakana ba sabatilen tɛ a yɔrɔ la kosɛbɛ o tuma u bɛ embargo de kɔnɔna na taga sigi kɔ tɛ ka kɛ Maribugu bibi na mɔgɔ tɛ bɔ mɔgɔ yɛrɛ tɛ don donc o gɛlɛya b'u kan kosɛbɛ jamana ɲɛmɔgɔw kɔni tiɲɛ yɛrɛ la u ma wuli ka jɔ foyi de kɛ o yɔrɔ in na an bɛ se ka min sɛbɛntiya bari anw m'a ye an m'a mɛn gɛlɛyaba de b'u kan hali bi an bɛ yɔrɔ min na. Ni tun bɛ tali kɛ Amadu Abbas Mayiga la y'a fɔ cogo min na jamana ɲɛmɔgɔw ka wuli ka jɔ ta ka ɲɛsin maa ma yaasa u ka se ka bɔ ni gɛlɛya in kɔnɔna na Ala k'an ka jamana basigi ni k'a kolo suma n'an bɔra yen cakɛda dɔ b'an fɛ yan kabini kumani jan n'a bɛ f'a ma ko Kunati musolaka dɔ kɔni y'a yira k'a fɔ k'u y'ale denkɛ kɔni k'a nɛgɛ ni ka se ka kuma yɛlɛma ka taa n'a ye Segu ko ni maa ninnu bɛ wuli ka jɔ ta ka se ka wari fɔ k'i ka o wari sara ko n'i y'o wari sara ko kalo kɔni k'i bɛ 200 ta kalo la a kɔni kɛra gɛlɛyaba ye musolaka in kɔni a t'a dɔn a b'a denkɛ lasɔrɔ cogo min na muso in yɛrɛ sigiɲɔgɔnmuso dɔ b'a sera d'a ma an k'a lamɛn. Ne Madame Samake Astanso ye an sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Saladi ma ne sigiɲɔgɔn de ye nin muso in ko n'a ye denba kelen sɔrɔ a bɛ komi a ye denba bɛɛ sɔrɔ n yɛrɛ ye nin kuma in mɛn dugu kɔnɔ de don dɔ la k'a denkɛ ni ka den dɔ ye école kɛ ɲɔgɔn fɛ bon don dɔ la ne de sigilen a cɛ taara ne fɛ yen cɛ in taara dɔrɔn ne ka denw y'a fɔ ne ko ko nin cɛkɔrɔba in hinɛ b'anw na koyi ne ko kuma ko mun de y'a sɔrɔ u ko ne ma k'a denkɛ taara Kunati mɔgɔw nɔfɛ ne ko k'a denkɛ ta Kunati mɔgɔw nɔfɛ ko awɔ n k'a denkɛ jumɛn ne denkɛ nin ko ne ma ko ale ni mun ye école kɛ ɲɔgɔn fɛ ne ko ko Bukari yɛrɛ de ye nin ka den kɔrɔbalenba ye n ko sɔnna ka taa u la ko Alassane Mayiga de y'a wele o fana y'an ka dugu den dɔ ye ko de y'a wele ko baara dɔ bɛ Segu ko 200 de bɛ sɔrɔ baara in na kalo kalo ko cɛnin taar'u la ne ko n ko wa n k'a ye ko d'a somɔgɔw ma koyi o don kana se fo bi ni muso in commencé ka bɔ ne kɔnɔ a den commencé ka bɔ ne kɔnɔ parce que ni den bɛ lahala nin na n'i t'a ye i tɛ k'a kibaruya sɔrɔ i ni yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na hali ne mun tɛ nin ba ye ne bɛ si kuma dɔ la ne hakili bɛɛ bɛ kɛ den in na donc ne kɔni bɛ ka wuli an bɛ ka boli ka don diɲɛ mɔgɔ ɲumanw kan ne yɛrɛ ni mɔgɔkɛ dɔ bɛ yen nɔ taar'o ka so hakili jiginna den in na ne y'a ɲɛfɔ n ko yala n k'i dɔnbaga tɛ Segu wa ko mun de kɛra n k'an den dɔ bɛ Segu n ko a bɛ Kunati mɔgɔw bolo k'u y'a wele baara la
o yɔrɔnin bɛɛ o ko tiɲɛna k'ale camarade d'école dɔ bɛ Segu ye o y'o wele o yɔrɔnin bɛɛ o ye polisi de ye a y'a wele ka kuma ɲɛfa ye polisikɛ ko tiɲɛna ko olu yɛrɛ bɛ Segu kɔnɔ k'olu bɛ ka kinɛtigo kuma in mɛn ko mais ko a ko in k'a bɛ sɔrɔ k'a ko kɔrɔ ka dunɛ ko mais k'a mana kɛ cogo cogo k'ale bɛ ɲininkali kɛ k'an ka cɛnin ka kɔdoniw d'a ma o n'o ye ɲɔgɔn sɔrɔ polisikɛ ko n tɛ n yɛrɛ dogo i la ne ye polisi de ye ne bɛ Segu yan i bɛ yɔrɔ o yɔrɔ i yɔrɔ ko fɔ an ka se ka sigi ka kuma depuis kɛra polisikɛ ne wele a ye ci fɔ ne ɲɛna ko madame ko n'ala sɔnna ko solution bɛ sɔrɔ a la ko mais solution tɛ se ka sɔrɔ a la n'aw yɛrɛ ma déplacer n ko n b'a fɔ den ba ye ne y'a ɲɛfɔ muso ɲɛna muso ye passe bɔ komi a tɛ Segu dɔn ne ye nimɔgɔkɛ in yɛrɛ wele n ko n'a bɛ se ka da muso in kan a ka taa bila u taara don kelen min na ala y'a kɛ u y'a sɔrɔ polisikɛ man kɛnɛ polisikɛ bilal'u ɲɛ ka t'u ka commissariat la ka taa affaire d'u ka ɲɛmɔgɔ ma ɲɛmɔgɔ fana ye mɔgɔ da ninnu kan u ko k'u bɛ pelengana yɔrɔ min na u taara yen k'u ye denmisɛnnin minnu sɔrɔ yen k'a ka ca ni mɔgɔ 300 ni kɔ ye cɛman ni musomanw na lisi de b'u bolo k'u y'u wele kelen kelen k'ale k'a lajɛ ko n'a y'a den ye ala y'a kɛ a m'a den ye k'u ka yɔrɔ wɛrɛ bɛ Segu fan wɛrɛ fɛ u ye ɲɔgɔn cɛ ka taa yen fana tuguni k'u taara sɔrɔ yen fana jama yɛrɛ ka bon hali ni fɔlɔ ta ye mais ala y'a kɛ ale m'a den ye a seginna ka na an kɔni bɛ ka wuli ka diɲɛ mɔgɔ ɲumanw ɲini minnu bɛ se k'anw dɛmɛ ka cɛnin ye o de kɔni ka di anw ye ni tun bɛ tali kɛ sigiɲɔgɔnmuso dɔ la waleya kɛra den min na o woloba yɛrɛ ale min ye wulikajɔ ta nin ko la gɛlɛya caman ale kɔni y'o sɔrɔ nin waleya in na ka kɔ nin ye yanni kamalen yɛrɛ bɛ taa a taara taa cogo min na an ka bamuso yɛrɛ lamɛn. Binta Jara a terikɛ dɔ bɛ Segu ko Alasani Mayiga o de y'a wele k'a kana ko baara dɔ b'u bolo ko a bɛna a don baara la a fa bɔlen baarakɛyɔrɔ wula fɛ a ko ale fa ye ko dɔ y'ale wele ko baara dɔ bɛ Segu k'a kana k'a bɛna don baara la fa ko ko ka di wa a ko ko ale t'a dɔn fɔlɔ dɛ mais k'a ko k'ale kana ni 250 ye ale ko ko 250 a ko Bukari ko ka ca dɛ ne ko n ko ye mun baara ye a ko n'ale ma se fɔlɔ k'ale t'a dɔn ne ko Bukari n k'an bɛ 250 bɔ mini ko n'a ma sɔrɔ k'a bɛ to yen kɛ mais o dugujɛ a ye dimine kɔrɔ a tilenna a ma kuma ne fɛ a tilara ka a fɔ fa ye tuguni k'u bɛ ka gɔn ale kɔ k'ale k'i teliya ka na ko place tɔ ye kelen ye ko mɔgɔ wɛrɛ bɛna don place la ko ale t'a fɛ ko Bukari ka bɔ baara in na k'a k'i jija ko kana ne denmuso dɔ ka furu wari tun bɛ yen ne cɛ ko ko ne k'o ta k'o di ma ne y'o ta k'o di ma a taara n'o ye 20,000 a taara araba k'a lamisa kɛ ju fɛ a ye wele kɛ ko juma 1 k'a sɔrɔ 230 sera ko an ka 230 in ci ka taa ko papier dɔ bɛna bila ko o ye baara daminɛ papier 230 ne y'a denmuso dɔ bila ka taa an ka mɔgɔ dɔ fɛ o ye 10 di fa taara wari tɔ juru n'a ka patron bolo kana an y'o di kɔfɛ tuguni a tilala k'a fɔ k'an ka 100 ni 250 ci k'u ka mazini den 3 tiɲɛna ale bolo k'u ale k'o sara ko n'o tɛ k'u bɛ taa datugu u y'an wele k'o fɔ an ko tiɲɛ yɛrɛ la an t'o sɔrɔ ko ko nɛnɛ n'o ma sɔrɔ ko est-ce que ne ni e bɛ ɲɔgɔn ye bilen n'o ŋan tɛ ɲɔgɔn ye bilen k'ale ma da la k'an tɛ ɲɔgɔn ye bilen o kɛra sunkalo la o ni sisan cɛ kɔni a ye kalo 3 kɛ a t'an wele don y'a ne wele ko ne ka wuli ka taa dɔnnibaaw fɛ ko k'ale ka baara ko lajɛ k'ale ma se ka ɲɛ sɔrɔ baara la dɛ k'a bɛ Segu Sidokura ni tun bɛ tali kɛ kamalen yɛrɛ ba la n'o ye Binta Jara ye a y'a fɔ cogo min na maa mana kɛ nin den ye fɛn ye i ka se ka lasegin a ma yaasa a hakili bɛ se ka sigi cogoya min na a kɔni kɛlen don kamanagan de ni muso in ma wariko yɛrɛ tɛ fiyewu ale den a bɛ se k'a sɔrɔ ka ye cogo min na muso in hami kun de y'o ye ala k'a den don a garisɛgɛ la n'an bɔra ye malilɛ minnu sigilen bɛ Senegali n'u bɛ kalan na yen olu kɔni y'a jira k'a fɔ gɛlɛya caman b'olu dara dɛ n'olu ye kalan kɛ ka tila Senegali olu tɛ baara sɔrɔ Senegali wa n'olu nana Mali kɔnɔ yan k'a bɛ fɔ k'olu ye dunanw de ye ko gɛlɛya kɔni b'olu dala bi dɛ u ka o conseil ɲɛmaa n'o bɛ tali kɛ Salifu Kulubali la ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. Ni an denw kalan n'u taara Mali la u b'a fɔ ko dunanw don n'u bɛ yan fana yan ko dunanw don an ka dunan an y'a laminɛ n'o ye an y'a ɲini ɲɛmɔgɔw fɛ an ka baarada minnu bɛ yan n'o ye Emaji Douane Asekina baarada bolo caman bɛ ambassade yɛrɛ kɔnɔna na n'u se an ka mɔgɔ kalannen dɔw recruter k'u don baara la o tun bɛ diya an ye n'i y'a ye mɔgɔ min bɛ kalan na Maliyɛn bɛ kalan na Senegali bi a bɛ se maa 100 de ma caman bɛ tila kalan k'u ka doctorat passer ka master passer mais n'u tilala an bɛ tila k'u ye chômage la an senkɔrɔ bi ko Mali yɛrɛ kɔnɔ ma baara sɔrɔ vraiment o ko dɔw ye ko ye minnu ka gɛlɛn an ka Mali labɛn na sisan ka lettre dilan ka ci conseil bureau bɛ Mali la komi an kɛra utilité publique ye sisan ka se ka yan mɔgɔw ladɔnniya u bɛ étudiant min kɛ yan nɔ ka se ka bɔ an ka mɔgɔ kalanlenw na a baaraw bɛ sen na a daminɛ n'an ka président fɛ n'o ye Madame Touré baaraw bɛ sen na mais n'Ala sɔnna ma n'a conclusion kɛra min an bɛna lase mɔgɔw tulo ma. ni tun bɛ tali kɛ Salifu Kulubali la Senegali a y'a fɔ cogo min na gɛlɛya minnu b'u da la ala ka ni gɛlɛya ta ka b'u da la n'an bɔra ye jɛkulu dɔ kɔni sigilen don sen kan Yirimajɔ kɔnɔ yan nɔ ko Union des jeunes pour le développement de Yirimajɔ Médine wulikajɔ in kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ ka fara ɲɔgɔn kan k'u bɛ se ka Yirimajɔ bɔ nɔgɔ la cogoya mun na kari dɔw ye wulikajɔ ta
yiribadɔ medin sugu ka t'o lasanuya k'a ɲama bɛɛ lajɛlen cɛ ni ka taa bɛɛ lajɛlen lasago yaasa sanuya bɛ se k'u ka mara sɔrɔ cogoya min na yaasa ka priorité d'a ma an ka jɛkulu maa dɔw lamɛn. Ne tɔgɔ Abdul Gino, ne ye Union des jeunes pour le développement de Yirimajɔ Médine, ne ye secrétaire relation extérieure ye. Bi an bɔra pour que an bɛ se ka sugu de nettoyer, sugu min bɛ Yirimajɔ Médine a nettoyer k'a bila propre la. Parce que an yɛrɛ ye association des jeunes ye, an ka baara a bɛ boli fɛn caman kan. Mais pour l'instant, comme an bɛ début de la, an concentré no fɛn min kan kosɛbɛ kosɛbɛ, o ye assainissement ye. Parce que assainissement ale filɛ nin ye, i bɛ se k'ale kɛ k'a sɔrɔ moyen ba tɛ. Bi bi in na yɛrɛ an ka problème badenba a bɛ bɔ manque d'assainissement na, surtout yɔrɔ nɔgɔ la quoi. K'a dépend an ka banako ninnu an ka fɛn ninnu kan. Wa an bɛ t'o fura minnu san ni bana wulila maintenant an ye yɔrɔ nettoyer a ka ca Ala fɛ kɔlɔlɔ caman bɛ an bɛ kisi a ma. Bon o hakilina de y'an bila an ye journée caman kɛ an bɛ ka assainissement kɛ an y'a kɛ misiriw la an y'a kɛ yɔrɔ caman na. Bon bi ta o nana bɛn Yirimajɔ Médine sugu yɛrɛ ma. Bon hakilina min b'an bolo don nataw la comme an y'a ɲɛfɔ cogoya min na o ye ka Yirimajɔ de développer. Yirimajɔ développer sur tous les plans, que ça soit économique, que ça soit politique, que ça soit sanitaire, que ça soit éducatif, que sur tous les plans. Yirimajɔ bɛ se ka développer cogoya min na gɛlɛya minnu bɛ an yɛrɛ bɛɛ b'a dɔn. A bɛ i n'a fɔ État ɲinɛ n'o Yirimajɔ kɔ. Bon ni mɔgɔw ɲinɛna an kɔ an tɛ se ka ɲinɛ an yɛrɛ kɔ. Fatumata Nunu Kulibali, ne bɛ bɔ Yirimajɔ Médine. A ka d'an ye an ka Yirimajɔ développer quoi. Donc a développement la a ka daminɛ anw jeunes la o de kun ka d'anw yɛrɛ ye. Muso ni cɛ an bɛɛ de ye kelen ye. N'a fɔra développement kɔni an bɛɛ ka y'a la o de kɔni ka di ne yɛrɛ. O de la ne yɛrɛ fara l'o kan. A ka di ne an bɛɛ ka bɔ an kana fara ɲɔgɔn kan. C'est muso ni cɛ an bɛɛ de ye kelen. Surtout yɔrɔ furan yɛrɛ fan fɛ musow de ka teli ka yɔrɔ furan kɛ. Bon ni cɛw bɔra n'anw muso ma far'o kan a t'u décourager. Développement fan fɛ an bɛɛ de ko fɔra. Mɔgɔ kelen ma ko fɔ an bɛɛ de ko. Ne b'a fɔ bɛɛ ye dɛ. Yirimajɔ Médine mɔgɔ mɔgɔ bɛ Yirimajɔ an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan. An ka Yirimajɔ développer. Ne tɔgɔ Masama Kamara. Denmisɛn minnu bɛ yan hakili ɲuman baara de don, kunnawolo baara don, jamanajɔ baara don. Parce que u bɛ k'an dɛmɛ k'an ka sugu ɲamanɲamanw cɛ. U bɛ ka sugu de furan k'a kɛ ɲɔgɔn kan. O ye jamanajɔ baara dɔ de ye. Ni jeunes bɛ to ka nin hakili ta, ji bɛ don kɔ la dɔɔni dɔɔni. N'u b'a daminɛ nin na u bɛ action wɛrɛw kɛ don dɔ la min nafa ka bon ni min ka bon ni min envergure ka bon ni. Donc minnu bɛ yen ni halisa olu bɛ ka tamaki n'u bɛ ka siran n b'a ɲini u bɛɛ fɛ tamaki tɛ faso jɔ siran tɛ faso jɔ an bɛɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma. Yirimajɔ Médine jeunesse ka fanga sɔrɔ ni Yirimajɔ Médine fanga sɔrɔ Yirimajɔ quartier yɛrɛ bɛ fanga sɔrɔ commune 6 bɛ fanga sɔrɔ jamana yɛrɛ bɛ fanga sɔrɔ. Jamana yɛrɛ bɛ fanga sɔrɔ ni kun bɛ tali kɛ Union des jeunes maaw la baara in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen labɛnna Boubacar Togo ka fara Mohamed Touré kan. Olu ka wulikajɔ bonyana baara in kɔnɔna na kosɛbɛ kosɛbɛ ni hakilina ɲuman de ye maa minnu bɛ wulikajɔ kɛ ka se k'u ka sigida lakana ka sigida jɛya ka jɛya ta ka ɲɛsin sigida ma olu ni foli ka kan Ala ka nin kɛ hakilina ɲuman ye ka ɲɛsin an ka jamana ma. N'an bɔra ye HDM o ye jɛkulu min n'a sigilen bɛ an ka jamana kɔnɔna na olu ka baara tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka denmisɛnninw k'o tɔpɔtɔpɔ ni k'u don baara la k'u dege bolola baara la yaasa u bɛ se ka caman kɛ u yɛrɛ ye. A jɛkulu ɲɛmaa dɔ bɛ tali kɛ Soma Dumuyala ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. HDM directeur exécutif HDM ye jɛkulu de mun ka baara ɲɛsin don denmisɛnninw ka yiriwali ma. Ni yiriwali ko fɔ u bɛ kalan ko fɔ baara ko fɔ ani kɛnɛya HDM bɛ baara kɛ siraw ye. An ka bi lajɛ kun ye an ye jatigiya kura de sɔrɔ n'o ye sanfɛ kura de ye an bɛ an ka kɔmi bila yɔrɔ min na parce que ni ala y'u garisɛgɛ don sumansiw ka baara ko ka gɛlɛn donc a bɛ sababu ye u ka formation kɛ kalali ani dumuni dilan n'o ye sira ye ani tatouage musow ka labɛnw donc o kɔnɔna na an ye sanfɛ kura sɔrɔ an nana fɛnw kadi de la o de kosɔn an ye bi lajɛ sen kan o kɔfɛ o tun ye kɔlɔn fɛnɛ kɔfɛ tuguni baaraw b'an bolo n'o de ye musomanin minnu garisɛgɛra ɲina formation na ka se ka minɛ d'u ma ani nafolo dɔɔni ka se ka baara daminɛ u yɛrɛ ye ka se ka don u yɛrɛ bolo la formation bɛ kɛ nin sanfɛ la minnu bɛna formation kɛ olu bɛ jigiya min na a bɛ kɛ i n'a fɔ internat de. Lituma tali kɛ HDM ɲɛmaa dɔ ka seereya la o kɔfɛ formation in kɛra maa minnu kunna an k'o kalanden dɔ ka seereya lamɛn. Sawanandala kalan ko u y'a dege ɔrɔbu kalan na u y'an dege complet kalan na an bɛ se ka taa sare an bɛ se ka sugu fara tigɛ a yɛrɛ o ne kɔni ye faamuya caman sɔrɔ a fɛ hali ɔrɔbu min filɛ nin na ye n y'a kalan n ye den ta fana kalan a tila mɔgɔ wɛrɛw ta fana kalan ko n tɔgɔ ye Mori Jawara ne ye restauration de u y'an dege plat européen na u y'an dege plat africain na i n'a fɔ u ka tubabu dumuni ninnu dessert entrée ninnu plat chaud o y'an dege o bɛɛ la farafin dumuni ninnu na kini b'a la nan b'a la
anga tiga no bala jabaju bala yasaw bala alhamdulillah lu ko ku barada nyane nyuma ya mutani ala ka saru yerela ame to amso na ka ademe baga jabu bela jale ko ne to wake sa dunya ne tatouage risquande tatouage ko modeli ya ni prati modeli no akadi kami ko yela ni fala kadi fa ko yande wo chama nitume talige ashdem kalande undana uya fo chogomuna bara langolon tede ni bara fenfe kalan ko don ibo nafa soro ala ga ni nyongona che anga jamana kono namburai wildafu ale jegulu mu no sigilembe muso ga joshariya kama muso ni demsenu olu kon ye kle damaro kalange sigida folo musolaga okuna anyama dobe talige Aishata Traoré ale ba nyefa ngalame Bila jeli yere afo abina ke faso de nyumaya ni koma segilika parce que ani anga partenaire financier ni oye jakoni ay donc anolu ye bolodi nyokoma doke amna barake nyokombulu sanduru nata kono lala donc o projet kono la yere la aba alla nyini belebele bay femni oye ka muso demsenu en tout cas sigida kono moko be senga sekadu sigida nyeta ka walula donc ni be faka nyini sigida kono moko fe be senga do sigida nyeta ka walela donc il faut ka nyefu nyena sigida kono la bisa ke faso de nyumaya to bisa ke sigida kono mogo nyuma e tugodi donc o yetem fole no citoyenneté flana na fene nu kala sigida kono mogo nyuma e bisa ko ma segne tugodi wa sigida kono mogo ma ko be ali nyema munu be no ko bisa la nyini jumene ku fe pour ko ko ma segne ku fo ma mi ba to be fene be ke faso de nyuma e be ba to jamana e décision munu beta en tout cas sigida kono lala wala ya munu beta ga nyeshu yerema nyeta ka walula u ka do fene sigida kono lala ko munu be donc la nyini belebele ba yori e sanduru nata kono lala ni projet ka wilda fumali bina barake Bamako kon lala no commune flala commune folo ani commune flana de district de Bamako amna barake Tombouctou région fene kono lala e kerenkerene ala a commune alafia donc gawo fene kon lala amna barake no e buram commune na nitume talige Aishata Traoré la ya fo chogomuna bega ke faso de nyuma ya sanga jamana bisaka tanya namborai o hukumu kelen konnana sigida folo la amsulaga do no be talige Krotimi Traoré ale ba nyefoy ale famille jumé soron barena Krotimi Traoré me muso je kulunya mo ye commune en konnana biso ma dai na kala ne ko annana na kuma yerela parce que amago be fenga muna we yetagai yetagai ndu tisega sabati ni nyemo ni dudu surtout muso la ka kulu mu bolo di nyoma onulu fala la nyoma ku bolo di nyoma ka akila jaga boke pour que commencer ki ani dudu maya ka kuma ka o ko baide aba to nyetagai absega sabati possible parce que nae commencer ki yere jate me nyemo ko be ano kulu be baramuna kala sigi ka nyefo muso nyana ka nyefo dudu nyana boni kuma du sera muso madura abse dudu kono rulega memgolo ka nyesi muso toma o yaye kusenu nyetaka kono nana parce que anga dugu te jo mo ko te bo yoro bere kadanga commune jo yede me ayere ambolo di nyoma kan chesi na ki langa nyetaka de sabatula ame wele bla muso bema beka do anga hakeo alanga ketao anga seku do anga kuri kono nana ani na ya do fala ko nyemo mu baye kulu kala commence ki kai anga suma ko nyefoli kai na anga ambolo di nyoma ka seka nyetaka sabati nitume talige Krotimi Traoré aya fo chogomuna wakilina o faranyonga yasa ka seka nyetaka sabati anga jamana kono ka anga jamana boni gele ajugunna ala go wakilina o sabati ala anga jamana kulusuma namborai ameta jamana ko kana na Mohamed Samake Mumebulu karama sidiki ya foto mina ameta Taiwan kaufe amalo dona ka fo Taiwan de jamana kuntiki na lere musula kaye ale boro kala seleke uga jabaran solo la ka ira ka foko femi États-Unis ale keleka che do koni ko lu nana ulu feke ban ko wa kwa nante dorala ka seka fami kalon katase aywa kele digelu ma kanyeshi ulu ka keleka che ma ngwati konna la kuna fongo fola wa koni ashen follow de Taiwan jamana nyamogo aka boko ni kuma sugu fo jembele jirenya na mura amita IT ka fe amalo na ka fo IT bilama kon ko gela kon be ko so bere ayirala ka fo mi essence no etaji ale gela bade be o masoro dora fere ko femi bandi jekulu do ye ko lu kon me wulga jolan watina IT jamana kon konnala ko ali mawti saka ta umma magola ko so be kono fon go fola kon wulga jome sena ko abi wati jamode kon wulga joma ga jona ko dono ko gela ba kon ko abi boya ta fe na mbora amta rusile ka fe amalo na ka fo coronavirus bana kon ko ni wati labai na yelmali koni abika tele rusi jamana ka kosobe wa aka moko fata yere obeka yakuba ka tafa kosobe ode kama sa rusi jamana ule ulga joka ni do franje na wala sa uga chaka damsen chama be keseka ulu koni datugu ni watina namore
an ta shin ka fo amala na ka fo ko gela ba kon be shin jamana ale ni États-Unis che bi ko masra dora fere feme Taiwan jamana ko ne abele je sorlo de no fe kam domna bi ko kuma kan ngoni shin jamana kuma kan kata se États-Unis ko kuma kan be ga yele sans fe ko so na mbore amina na fe malibala amala na ka fo kalanta no du ma kalon kata chamaja kalon fe ko olu bolo dalen do ko bla tenento la novembre kalo tile folo natena kuna fon ko folo ko ami durom na ko bi ko femi chamaja fanga no gouvernement de la transition ale ni l'école maître ke jekulu no e synergie syndicale des enseignants ko olu kon keme jakma ani nyina ni watina de ko nga ko ngal mi saka ke ko yelma kalam na saka ta l'école maître ko wa karamo siriki ay misro ko fon la lop mabata tuni Mohamed Samake ya fo choko muna sanchama anyo ke gelala kalango anyo sama fɛn fɛn bɛ se ka kɛ sababu ye ka lakɔli karamɔgɔ n'an ka jamana ɲɛmɔgɔ bɛɛ kelen ka yasa an denw bɛ se ka kalan sɔrɔ ala k'o hakililaw sabati ala ka diɲɛ bɛɛ lajɛlen basigi